Malati fila ma bila jeli fulu ama fɔ aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru b'an bolo ka dɔn mɔtɛ dɔwɛrɛ a yɛlɛ ka fɔ an sɔngo ko voyage tagala dɔ kɔni tatɔla gawo kɔni mara la ko an sɔngo sariki dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ma ko hausa fulani a yɛlɛ ka fɔ k'u binna mobilitigi dɔ kɔni kan maa minnu kɔni binnu olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ olu ye jatigɛwale tabaw ye maa kelen kɔni sar'u la n'o yɛrɛ kɔni ye commerçant ye an sɔngokaw y'a yira k'a fɔ ko nin seli ɲɛkɔrɔnya in na ko attaque kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ jatigɛwale taba maaw fɛ ko autorité maaw k'u kɔfilɛ olu la sécurité min bɛ se ka apporter ninnu ye nin wagatinin na min b'a to population kɔni bɛ se ka circuler ka ɲɛ u ka jamana kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔn ma yɛlɛ k'a fɔ ko kunungo sufɛ an fan fɛ n'o ye 21h kɔni wagati ye ko Kuré Mali accident dɔ kɔni kɛra accident kɔni kɛra cogo di sotaramatique dɔ kɔni tun b'a la k'i kunda Kuré Mali kan a yɛrɛ k'a fɔ passager 23 ɲɔgɔn kɔni tun b'ale kunna sotaramatique yɛrɛ kɔni accident kɛ ani maa ma se ɲɔgɔn ma ko sotarama taara bi pont kɔni kɔnɔna la o kɔnɔna la maa 3 kɔni blessé très gravement u ye Kuré Mali centre de secours mɔgɔw kɔni wele ka na nɔfɛ maa ninnu kɔni bɛ Kuré Mali CESCOM kɔni kɔnɔna la nin wagatinin na u b'a la ka furakɛ yen nɔ maa 23 yɛrɛ kɔni tun bɛ mobili kɔnɔna la maa caman blessé la nka minnu kɔni ta blessure kɔni juguyara olu bɛ taa maa 3 kɔni bɔɲɔgɔnko la an b'a fɔ ala ka nɔgɔya da k'u ye o kɔfɛ kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka dɔn ma o tɛ dɔwɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ko ale bɛ n'i kunda Nioro du Sahel ka bi donya in na bi lajɛ kɔni bɛna kɛ fɛn caman kan barisa a bɛna na saga 600 ka fara dumunifɛn kɔni caman kɔni kan k'a di Nioro du Sahel kaw ma ko a bɛna taa foli kɔni bila yen notable la précisément ni Nioro du Sahel sherifu kɔni bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Nioro sherifuba ye ko a bɛ taa foli kɔni bila o fana la doyen na kibaruya laban b'an bolo ka dɔn ma o tɛ dɔwɛrɛ a yɛlɛ k'a fɔ Kati kɔni fanfɛla fɛ ko accident dɔ kɔni kɛra yen goudron kan accident in kɔni bolodala cogo min na o de ye camion bɛntigi dɔ kɔni a ka camion kɔni tun falen don cɛncɛn na kosɛbɛ ale ni mototigi dɔ kɔni donna ɲɔgɔn na ni accident kɔni ye maa kelen kɔni ka saya cause maa kelen yɛrɛ kɔni fana o blessé la kosɛbɛ fo k'o blessé cogo juguya o kɔnɔna la centre de secours min kɔni bɛ Kati olu mɔgɔ kɔni nana fɛn fɛn bɛ taga pompier 11 ɲɔgɔn kɔnɔ na olu kɔni survenir la action kɔni kɛtɔ la u tagala n'u ye docteur so kɔnɔ na maa kelen kɔni nin tora la kelen yɛrɛ kɔni blessé la très gravement basa a yɛrɛ k'a fɔ ko traumatisme crânien yɛrɛ kɔni fana b'a la ka fara a ka blessure kan la fɛn min kun b'an bolo ka d'aw ma bi o ye nin an b'a fɔ aw k'an bɛn a